Mifa production jabarani filɛbagaw ni Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ s'aw bɛɛ ma ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye compétition africaine na Mali an bɔra ka kunnawoloba sɔrɔ an ka tɔn fila fɛ an bɛna an da don o la. N'an bɔra yen an bɛna an ka aigle ka kunnafoni na fo ka se an ka dege karamɔgɔ ale kan ka an ka lisi bɔ nin kari in na an bɛna an da don lisi la k'o fɔ aw ye. Ani kunnafoni caman farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni basketball fo ka se diɲɛ kurukara Ligue des Champions fɛn minnu bɛna sɔrɔ kɔnɔ a bɛna sɔrɔ an ka bi jɛmu na a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da o tulon kan cogo min na compétition africaine n'o ye farafinna tɔgɔla tɔnw ka dolantan ye ba Maliba an ka Joliba AC Ligue des Champions kɔnɔna na ale donna histoire la a donna histoire la ka sababuya kɛ Joliba AC u sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ fɛn min ye depuis ligue créera ligue phase pool an ka tɔn kuma deli ka don a kɔnɔ nka ni ala ni Joliba AC sababuya ni bɛna kɛ sababu ye Mali ka tɔn mina ye ligue phase de pool la an bɛ foli di Joliba ɲɛmɔgɔw ma ka foli di a dolantanaw an'u ka supporters bɛɛ ma an dalen don ala labɛnw bɛna sigi sen kan donna nataw kɔnɔ walasa ni tirage ni fɛnw kɛra an bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman o sɔrɔ cogo min na ligue kɔnɔna na. N'an bɔra yan bɛna Coupe de la Confédération na i n'a fɔ delina ko Stade Malien ale donna ligue phase de pool la a fɛnɛ ka qualification ɲana kosɛbɛ nin bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali ka tɔn fila u bɛna ye compétition africaine ninnu bɛɛ kɔnɔna na donc an bɛ foli di stade ɲɛmɔgɔw ma ka foli di a ballontannaw a n'a supporters bɛɛ ma ka dugawu k'u fɛnɛ ye donna nataw kɔnɔ walasa ni phase de poule ninnu tiragew kɛra tɔn ninnu bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye Mali yɛrɛ an ka tɔnw caman fo ka se tɔn 4 ɲɔgɔn na an bɛna natɔ k'olu di compétition africaine na. N'an bɔra yen an bɛna an ka aigle ka kunnafoni na n'an nan'o la sa fɛn min ye an ka U20 n'o ye Ayuba Kone ale ni Duga Fofana olu yera dɔgɔkun kɔnɔna na Villarreal olu ka U20 fɛ u tun bɛ labɛn na Villarreal fɛ kosɛbɛ Niger n'an bɛ dugawu k'u ye ala ka u jɔyɔrɔ ni tinti bɛɛ o tɛmɛnen kɔ musolakaw ka championnat bɛ taa Faransi n'a bɛ fɔ a ma ko Ligue 1 donc o fɛnɛ tile sabanan dolantanw na an ka Akesha Jara ale participera fɛn min ye Paris Saint-Germain olu ka victoire la u ye sebaya sɔrɔ le Afrique u banna 3 ani kanakolo o kɔfɛ fɛn min ye ANK Shiva olu ni Modeste olu tun bɛ ɲɔgɔn na o dolantan banna 1 ani 1 fɛn min ye an ka chiminde min bɛ jeu sa n'ale tɔgɔ Bayi Kulubali ale yera dolantan na wa a ye passe décisif 1 kɛ n'an bɔra yen an b'a da o tulo kan ka fɔ nin tɛ kunnafoni duman ye an ka kɔfɛma n'o ye Bubakari Kiki Kuyate ale ye genou opéré la nin wagati in na an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye ala ka lafiya d'a ma fɛn min ye Ferencvaros ale ni Tottenham olu tun bɛ ɲɔgɔn na Europa League dolantanw na Evu Bissouma ale ye jɔyɔrɔ bonyara ni dolantan kɔnɔ kosɛbɛ ani fɛn min ye Adama Malouda ale fɛnɛ tun bɛ yen Evu olu ye sebaya sɔrɔ Malouda ka tɔn kan bana 2 ani 1 o kɔfɛ sa fɛn min ye an ka attaquant ba n'ale tɔgɔ ye Lasine Sinayogo an b'a la o tulo kan k'a fɔ nin wagati in na ale ye dɔ fara a ka contrat kan fo an b'a fɔ san 2026 a y'o o contrat signé nin wagati in na Auxerre fɛ an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye ala ka jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ n'an bɔr'o kɔnɔ an b'a da o tulo kan k'a fɔ sama bonyanen don Mali ale ka équipe nationale kɔnɔ bi kilanko kumaw bɛ yen an tɛna an da don o la joueur dɔw bɛ ɲɔgɔn na joueur dɔw tɛ ka bɛn fédération ni joueur dɔw man di o de bɛ k'a to entraîneur tɛna joueur dɔw wele an tɛna an da don o la nka an bɛ mun fɔ dɔrɔn an ka dege karamɔgɔ a ka lisi a bɔra bi dimanche lisi nin bɔra ballontanna minnu welela an ka togo reportage lajɛ an kana bi dimanche Mali ka dege karamɔgɔ ni ale tɔgɔ ye Tom Saintfiet ale ye wele bila fɛn min ye an ka kunnafonidilaw ma ka sababuya kɛ octobre ni kɔnɔna na date FIFA ale dolantanw kan ka kɛ dɔgɔkun nata kɔnɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye a tun bɛna an ka lisi de di wele bilalen don an ka dolantanna minnu ma minnu bɛna na se ka na Mali jɔyɔrɔ fa nin dolantan 2 na fɛn min ye juma nata ani Guinée Bissau bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tarata min bɛ da o kan kɔmasegi o bɛ kɛ Guinée Bissau kaw fɛ o de hukumu kɔnɔna na a ye wele bila dolantanna 24 ma jɔkɔlɔsiba o ye 3 ye o ye Jigi Jara
ale be Junko Africa la Yusuf Koita ale be Joluba Atila Ngolo Traoré ale be Stade Malien de Bamako la o kɔfɛ sa kɔfɛma o ye maa fila ye Salim Jakite ale be Palerme na Italie Fode Dugure Restar FC ale be no Abdoulaye Jabe ale be Sengalé na fo ka se Mahamadou Fofana ale be Amiens Ibrahim Cissé ale be Schalke 04 la ale makura welele an b'a fɔ a jouera an ka denmisɛnninw fɛ ka tɛmɛ nka k'a wele équipe A fɛ ni y'a ale wele ko fɔlɔ la fo ka se Ousmane Diallo ale be Joluba AC la camancɛmaw la sa Alou Dieng ale be Al Khaloud la Mohamed Kamara ale be Al Sadd la Ibrahim Sissoko ale fɛnɛ seginna ka na an kun famara k'ale nka ale seginna ka na ni wagati na ni a be dolantan Bokum na fo ka se Lassana Coulibaly Lecce Yves Bissouma Tottenham Amadou Haidara RB Leipzig Mahamadou Sangare ale be Rapide de Vienne na attaquant na sa ibe Adama Traoré Malouda ale be Ferencvaros la Moussa Djenepo Antalya Sport Amadi Kamara ale be Sturm Graz la Lassina Sinayogo ale be Auxerre la Mahamadou Doumbouya ale be Dolata Watford la El Bilal Touré ale be Stuttgart la o kɔfɛ fɛmi Sogu Goita CSKA de Moscou a be kuncɛ ni Nene Dorgeles ale be LB Salzburg la a ye wele bila ninnu cɛdenw ne ma ninnu de kan ka Mali jɔyɔrɔ fa ni ye lisi ni lajɛ maa dɔw b'a jɛ o dolantanaw la sa i n'a fɔ fo ka se Ɲagate ma fo ka se an b'a fɔ Modibo Sagna fo ka se Doumbouya ma n'o ye Kamori Doumbouya olu bɛɛ bɛ lisi ni jɛ nka nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye nin ye danaya de ye entraîneur a ye dolantana minnu wele an bɛɛ bɛ da u la ka jɛ ka dugawu kɛ ale bolo ninnu de bɛ se k'a ka affaire kɛ an bɛ jateminɛ kɛ a bɛ juger fɛn min ye résultat la hali ni y'a sɔrɔ kumaw cayalen don réseaux sociaux kan ni wagatiw na nka entraîneur a y'a ka choix de kɛ an bɛɛ bɛ choix ninnu bonya an bɛ sigi k'a filɛ ka jɛ ka dugawu kɛ aigle ye sebaya ala k'a d'u ma sabula ni dolantan ni fɛn min ye a point 6 ye Mali mago b'a la ka se ka an ka qualification k'ale assurer Maroc san 2025 wagatiw la ni ala sɔnna ma jamana kɔnɔ ni ye dege karamɔgɔ ta moi je pense que a ka baara i bɛ sigi k'a jate minɛ c'est vrai a bɛ lasɔmi ko dɔw la a ka bɔ ko dɔw la a ka joueur dɔw dɔn a bɛ lasɔmi joueur dɔw ka forme ni fɛnw na o ye k'a dɛmɛ a ka baara kɔnɔ mais a ka choix o discuterli o kuma ka ca kosɛbɛ sabula ni équipe cira n'a ma ɲɛ a bolo a bɛ taga mɔgɔ wɛrɛ bɛ na o de la an bɛ jɛ ka dugawu k'u ye liste min bɔlen filɛ ni liste nin u ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la walasa Mali ka qualification u bɛ assurer cogo min na. N'an bɔra an bɛna basketball la n'an nana basketball la an b'a da u tulo kan k'a fɔ Afrique Basket African League o bɛna daminɛ fɛn min ye a tirage kɛra ka ban poule A anw ka Stade Malien de Bamako ale bɛ yen nɔ i bɛ Al Ahly de Tripoli Stade Malien du Mali fɛn min ye Criollo Star ani USFA olu bɛ yen nɔ o kɔfɛ poule B sa i bɛ fɛn min ye Spentix Night ale bɛ ABC Fighter bɛ fo ka se Elan Coton de Benin ani Mitaï Baroli o fɛnɛ bɛ poule B la ni dolantan ninnu yɛrɛ baara ninnu bɛ daminɛ n'o ye basket ye a bɛ daminɛ Tripoli k'a daminɛ fɛn min ye nin kalo tile 20 nin kalo tile 8 n'o ye octobre kalo tile 8 ka taga bila tile 13 la tɔn fila minnu bɛ qualifier poule kɔnɔ olu bɛ taga tour suivant na don n'a nataw kɔnɔ n'Ala sɔnna ma. N'an bɔra basketball la ni wagati na an bɛna Europe sena dolantanw na an bɛna Ligue européenne des champions na ka da u tulo kan ka fɔ journée filanan kɛra journée filanan minnu kɔnɔ a diyara tɔn dɔw la a ma diya tɔn dɔw la i bɛ a jate minɛ fɛn min ye Salzbourg Brest tagamara ka sebaya sɔrɔ ale ka fa fɛ Salzbourg fan fɛ an ka dolantanaw kun ka ca ni match kɔnɔ Kamori Doumbouya ale bɛ Brest fan fɛ fɛn min ye Salzbourg fan fɛ an ka joueur caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ Jambu bɛ yen fo ka se Nene Dorgeles Moussa Yayo ma olu bɛɛ bɛ yen n'an bɔra yen Stuttgart ale ni Sparta Prague o bana 1-1 El Bilal ale bɛ yen nɔ Dortmund Celtic Glasgow bana 7-1 ka taga Dortmund kanu na fɛn min ye Guinéenw ka dolantana n'o ye Girassi ale ye bi don o match la o kɔfɛ fɛn min ye PSV Eindhoven Sporting o bana 1-1 Slavia Bratislava ale cira Manchester City fɛ 4-0 FC Barcelone ale fɛnɛ ye sebaya ɲuman sɔrɔ Young Boys kan o bana 5 ani kanangolo Leverkusen AC Milan o bana fu ka taga Milan kanu na Leverkusen ye sebaya sɔrɔ 1 ani kanangolo o kɔfɛ sa Inter de Milan ale ye sebaya sɔrɔ Étoile Rouge de Belgrade kan 4-0 fɛn min ye Arsenal Paris Saint-Germain o bana 2-0 ka taga Arsenal kanu na Shakhtar Donetsk
Atalanta bana saba ani fu ka taga Atalanta kanuna. Girona ale cira Feyenoord fɛ sabani fila. Benfica ye sebaya ɲuman sɔrɔ Atletico kan ni ne kɛra balanako ye 4 ani kanangolo. Liverpool bɔlɔ yo bana fila ni fu. RB Leipzig Juventus saba ani fila ka taga Juve kanuna. Fɛn min ye Lille ale fɛnɛ sebaya ɲuman sɔrɔ Real Madrid ka 1 ani kanangolo. Celu a donna penalty la fɛn min ye Jonathan David fɛ. An b'a fɔ ni ne kɛra surprise ba ye journée yɛrɛ kɔnɔna na fɛn min ye Sturm Graz Club Brugge o bana 1 ani kanangolo. Aston Villa balanako ba ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Bayern kan 1 ni kanangolo. Fɛn min ye Dinamo Zagreb Monaco bana 2 ani 2. Amena Europa League kono na nana Europa League kono sa an b'a da tulo kan ka fɔ fɛn min ye Tel Aviv ale cira Midtjylland fɛ o bana 2 ani fu. Fɛn min ye Real Sociedad cira Anderlecht fɛ 2 ni 1. O kɔfɛ Olympiakos ye sebaya sɔrɔ Baraka ka 7 ani fu. Hoffenheim ale sebaya sɔrɔ Dynamo de Kiev ka 2 ni fu. FK Karabakh ale fɛnɛ cira Malmo fɛ 2 ni 1. Lazio Nice ye sebaya sɔrɔ ale ka 2 ani 1. Fɛn min ye Rigas FS ale ni Galatasaray dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2. Slavia Prague Ajax 1 ni 1. Ferencvaros ale cira Tottenham fɛ 2 ani 1. Fɛn min ye Elfsborg Roma 1 ani kanangolo. Porto Manchester United o bana 7 ani 7. Athletic Bilbao Alkmaar o bana 2 ni fu. Fɛn min ye Victoria Plzen ale ni Ludogorets o bana fɛn min ye fu ani fu. Glasgow Rangers Lyon sebaya sɔrɔ ale ka 4 ni 1. Besiktas ale cira Eintracht Frankfurt fɛ 7 ni 1. PAOK ale fɛnɛ ni FCSB o bana 1 ani kanangolo ka taga FCSB kanuna. Union Saint-Gilles ale ni Bodo Glimt o bana fu ani fu. N'an bɔra an bɛ taga États-Unis. N'an tagara États-Unis an b'a fɔ olu ka LMS côté S o champion o donna ka ban. O ye Inter de Miami ye a ye sebaya sɔrɔ Columbus ka o bana 7 ani 2. Lionel Messi sanga 45nan Lionel Messi sanga 45 temps additionnel 5 faralen o kan. Sanga 48nan sa fɛn min Dossi Suarez sanga 68 Hernandez sanga 71 ani 1 na nin bɛ kɛ sababu ye Inter de Miami ale ka nin trophée fɔlɔ n'a bɛ fɔ ma ko Supporter Shield o tɛ dɔwɛrɛ ye championnat S o ɲɛmɔgɔya ale bɛ n'o sɔrɔ. Lionel Messi yɛrɛ a jɔyɔrɔ bonyara nin dolantan nin kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ. N'an bɔra an bɛna Espagne an b'a fɔ mois de septembre o meilleur joueur de Liga o kɛra Lamine Yamal ye ale y'o trophée sɔrɔ ka sababuya kɛ ka wulikajɔ bonyara mois de septembre kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ Liga la u y'o trophée d'ale ma. Ani an bɛ to FC Barcelone kɔnɔ u ka gardien ale bananen kɔfɛ n'o ye o ye Ter Stegen ye o ye gardien kura ta n'ale polonais n'a tɔgɔ ye Chesney a ye contrat signé saison 1 a ye baaraw daminɛ fɛn min ye fɛn FC Barcelone yɛrɛ kɔnɔ ka ban an bɛ sigi ka jateminɛw kɛ donna nataw kɔnɔ a ko bɛna kɛ cogo min na. Ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an b'a da tulo kan k'a fɔ fɛn min Paul Pogba tribunal d'arbitrage a ye a ka ko tranché a kun glonna ka sanction k'a ka san 4 a bɔr'o la k'a bila kalo 18 na donc k'a daminɛ janvier kalo 2025 ka taga mois de mars kɔnɔna na a bɛ se ka ballontan daminɛ fɛn min ye Juventus fɛ an bɛɛ bɛ jateminɛw kɛ seginni ɲuman an b'o souhaiter Paul Pogba ye. Nin kunnafoni nin de bɛna kɛ k'a ka dɔgɔkun farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kuncɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛ aw k'an bɛn.